uti kalo kile nani samba fla ani muganduru amunu sokole no mali kunnafoni na shu ani kile anga foli bo bela jele aw bisimilay mali kunnafoni konna na bamanaka kunnafoni keneka kunnafoni daminena kunu karidon uti kalo kile saba samba fla ani muganduru état major général des armées ale bola ka kunnafoni agense ayrala ka fo femi bambakaci do yo olu kun bola kubnata bingan wale ka ota ka wabaria ale posi segere gawo region na duwaza ka olu feno ga kasangani anga kelekecho olu ka bliga jonu ka baradone u bola ka dangari ke bingan wale tigilama nunu na ka bingan wale ka ale boama ayrala ka fo ku u bola ka bingan wale tigilama chama ko olu bone unina ka klaka u bola fen ka olu soro état major général des armées abola ka hakilna sigi ko ore koni danyira mamunu me gawo ale bada bolo la fakata si duwaza ale bada bolo ma ayira ka fo femi anga kelekecho ore kon bala ka wuli ka josigi singa ko baro ko ore koni nyebu bulu kula kana ko usabati leno ko sebe alsa alaka jamana imbasigi alisa ametu angala kana tigilama uluga kuna funya konnana abi wakati dama do bo femire koni keleke minoye alisa uluba laka do anga jamana konnana o okum de la uti kalo klif la samba fla ani muganduru femie keleke mine chama uere koni jigila anga jamana konnana mimena ke sababu ka tu anga keleke cho uere kon bina barake lafsia ale konnana ni ere kon kala wale mini uere kon bola ka hakina siki ko uere kon da jamana dun uluka Premier ministre général de division Abdoulaye Maïgani ale bola kata togomana Japon ale jamana konnana ayrala ka fo ka togoma were koni kunche abola ka ikunda malende mununi ulu sigine no Japon ale capitale la Tokyo abola kata anyeda oka aka kuma konnana ayra ka fo ne la nyine min bola anga chama chafanga oro général d'armée Assimi Goïta ko ayra ka fo ni ministre jakulu yere koni be bo mali konnana ka ukunda mali ko kana ka ko aka kanku kata malende munu be ulu jamana konnana kata ula lauta kwa uladona ka klaka ukala nyunundo o okum de konnana femi anga premier ministre général de division Abdoulaye Maïga atala kata kuma nyoka keni malien de mununi ulu sigleno Japon faba konnana Tokyo ku hakilna do ka klaka uladona anga jamana kunkankola ka klaka ukala nyunundo o okum de konnana femi re konne malien de mununi ulu sigleno Tokyo uyere koni klala ka lanyini ke kanyeshi anga nyama mami yere koni betalike malien de mununi ulu be Japon jamana konnana ni donya bula ku uyere koni be demenyini wala sa ubeseka demesoro ukokoro maka do beseka seikana anga jamana konnana ka kenyere chake daw ko ulu daile mi meseka ka sababu ka soro ko udu anga jamana konnana o temenu uklala kala nyini were ke mi yere koni betalike ambassade la wala sa uka baro beseka no ambassade yere koni konnana kene ka fami anga premier ministre abola ka foli blake kanyashi ni makofota nunu ma uka wulika jola aira ka foni makofota nunu ko ukanga foko sebe ku yere fene be la nyini ke wala sa ka irula ka fo fami yere koni Mali Burkina Niger ko nunu be jamana kulu ko aka kanku uku deme ayasi ale kun kankula Premier anga premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale tume Mali kura tasira ale émission keneka kuna fondila olu nyiningali min tenwa la kasangani accord d'Alger ay jabi musoro anga je anga ulu la menyogo fe accord d'Alger quoi que état sur Mali ga discours chamambe autorité malienne no algérien fo ko wolanymano ye chesiri munke mais en bota accord d'Alger na fo vraiment bimina anti accord d'Alger collaborer quoi que adama deni na kibe atigi de na temi ko atigi re ko vraiment karsa ye munke ni cheni braji ba no la kainte ma rebe frère quoi que kanga join maintenant ni re bora au kofe ka fo ko no ko fika ke médiateur moi été en fait la tête et comment on dit Algérie blaka fo vraiment comme on dit en français on n'est ni preneur ni demandeur ama mo ni ngala ango quand médiation kula en rebna kan sigi ko gore kunkara ce dialogue intermalien asigiro re kan en re demanga sigi ka kuma en re malien damache maintenant ni ko ki ibena ka médiation ke azama fo famia en re dabla baneno parce que faut quand su bela ka fo vraiment intermédiation kula moi rebe anji janga kula donc vraiment je crois que ame munyu no fait vraiment oure ku jija utala beki jija itala
Joué kalo kile 30 ani kelen san 2000 ani 22 fɛn min ye salon des médias Jimali Samu kunnafonidilaw ka kɛnɛba ale baaraw dayɛlɛla an ka faba kɔnɔna palais de la culture la ni ɲinɛ bɛ bɛn a tako naaninan ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana ale de ye ɲinɛta invité d'honneur ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni sigiba ye min ye o de ye kuma kanabila kisaw ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye Maison de la Presse ale ɲɛmaaba ye Bajugu Dante ani maa ye maa min ni baara in fɛnɛ dɔnniya bɛ maa minnu na olu yɛrɛ kɔni bɛɛ taala ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka buna adamadenw ko olu ladɔniya ka ɲɛsin kunnafonidilaw olu ka ko kunkanko ye Modibo Fofana ni ale ye maa ye kunnafonidilaw ka ɲɛma fɛnɛ don ni baara in ale dɔnniya bɛ a la a yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn faamuyali caman o yɛrɛ kɔni kɛ kɛnɛ in kan min na ni a yɛrɛ kɔni kumana liberté d'expression kan ani a ɲɔgɔnna caman u yɛrɛ kɔni bɔla ka hakilinafaniw kɛ ka debaw kɛ ka paneli ka ale sigi nin don kofɔta in kama Kasangani kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔ an ka premier ministre kɔrɔ Dr Shokɛlɛ Kokala Mayiga a yirala k'a fɔ ale welela dɔgɔkun tɛmɛnen an ka kiri tigilamaw fɛ ka a ka kumakanw ta ka sangani wari dɔw olu yuruguyurugula ka ale to ministriya la a yirala k'a fɔ ale welela o de kama walasa ka o ko ninnu sɛgɛsɛgɛ kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛlu yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko yamaruya o dila ale ma a ka segin ka taa a ka so ko ga ko a yɛrɛ kɔni ma kɔnɔnen no procureur général ba ale fɛ walasa ka taa ko ninnu tɔw ka sɛgɛsɛgɛ o tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Shokɛlɛ ale ka marabolo maa dɔw ye ko olu yɛrɛ fɛnɛ welela kiiri tigilamaw fɛ ka taa u kumakan ta ka sababuya kɛ wari minnu ni olu yɛrɛ kɔni yuruguyurugula olu donna da minnu fɛ o bɛ se k'a dɔn cogoya min na o hukumu de la o yɛrɛla k'a fɔ ko a ma kɔnɔnen no procureur général ba ale yɛrɛ kɔni fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni wari ninnu u donna sira minnu fɛ ani a kan ka yamaruya ka kɛ cogoya minnu na olu bɛ se k'a dɔn Alisa an bɛ to kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min ye Musa Mara ni ale an ka premier ministre kɔrɔ ni ale bɛ taga ni ka segin la an ka kiri tigilamaw fɛ a yirala k'a fɔ ale minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen an ka kiri tigilamaw fɛ ka sanga ni ale bɔla ka kunnafoniyaw jɛnsɛn a ka bɔlɔlɔsiraw kan juillet kalo tile 4 san 2025 min bɛ tali kɛ ko a yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ sigi sen kan maa minnu ni olu minɛnen no an ka lakana tigilamaw fɛ ni olu bɛ tali kɛ arasibati la fo ka taa se Rose Pavillon ani a ɲɔgɔnna caman ma walasa olu bɛ se ka bɔ o hukumu de kɔnɔna na ni a welela an ka kiri tigilamaw fɛ a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni minɛna ka a don kaso la ni a ka kiri tigɛli o kan ka kɛ ni ala ye septembre kalo tile 29 yirana san 2025 kɔnɔna na o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni a ka avocat ye Mutaka Tali ale yɛrɛ kɔni bɔla ka walawalali caman kɛ jamana kɔnɔdenw ye a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ sigi sen kan ko ni yɛrɛ kɔni tɛna se ka kɛ kun ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka to Musa Mara ale bɛ se k'a minɛ o tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaw ye u y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni minɛ ni kunba ye kunba naani min bɛ tali kɛ atteindre au crédit de l'état la min bɛ dankari kɛ jamana ale kunkanko la fo ka taa se l'opposition des pouvoirs légitimes ma o ye kumakan ye kumakan minnu ni olu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka fanga ale kunkanko ma ani incitation au trouble de l'ordre public min bɛ na ni futinɛ ale walankatali ye jamana kɔnɔna na fo ka taa se kunnafoniyaw ma kunnafoniya minnu ni olu yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyalen tɛ ni olu bɛ bila a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ o yɛrɛ de kɔni a minɛli kunba ye an ka lakana tigilamaw fɛ ka sangani an ka faba ale kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ douane ma olu bɔla ka wuli ka jɔba kɛ an ka aéroport la kunu karidon u ti kalo tile 3 san 2025 min kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka u tigɛ da cɛ dɔ kan ni ale bɛ wele ko a Sidiki o y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔlen ka tigɛ da kɛ ni maa ko fɔta in kan ko euro wari ba 12 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ de kɔni sɔrɔla a bolo ko ni maa ko fɔta in ko a yɛrɛ kɔni tun bɛ ka Ethiopian Airlines ta ka i kun da Dubai ale jamana kan u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛ da kɛ ni maa ko fɔta in kan ka sangani seko ale ni dɔnko kunnafoniyaw kɔnɔna san 2025 ni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a y'a ta k'a di seko ale ni dɔnko ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni mois d'août o denfaya o tala k'a di Dr Cheikh Mahamadou Cherifu Keita ma ni ale ye an ka maliyɛn min ni a sigiyɔrɔ bɛnnen no Amérique jamana ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni maa ko fɔta ye ale ka baara bɛnnen no gafe sɛbɛn ma fo ka taa se jagilanu ma ani kalan mɛtiriya a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛna a seko ni a dɔnko yira ka sanga ni denfaya min dila a ma ko a bɛ a seko ni a dɔnko yira ka
Tari tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2025 kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ kaba pɛrɛn o yɛrɛ kɔni jigila musolaka 2 kan min ni a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛ bɔ Maya ko dɔ kelen ko o fɛnɛ bɛ bɔ Durukun ni olu bɛ commune fɛ commune min ni ale bɛ wele ko Sɛnɛgun ni o bɛ Tominiya cercle fɛ wa yira k'a fɔ ko mai tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka dɔ ye ale ni a den ko kaba pɛrɛn fɛnɛ jigila olu fɛnɛ kan Sɛnɛgun ale commune kelen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔnɔna ni kunnafoniya jɔnjɔn yɛrɛ kɔni ma se ka sɔrɔ min bɛ ka kɛ sababu ye ka kaba pɛrɛn ninnu yɛrɛ kɔni jigin fɛn min yɛrɛ kɔni duguden ninnu ye u yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli badanema ala ka a di u ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛ taa Niger a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Niger kɛlɛkɛcɛw ye olu bala ka wuli ka jɔ sigi sen kan u ka jamana kɔnɔna na min kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni u ka binganni wale tigilama dɔw ye olu yɛrɛ kɔni tala k'u ka marifaw ani u ka kɛlɛkɛminɛnw caman ka olu fililen to Niger ale jamana kɔnɔna na ka sanga ni u ka kɛlɛkɛcɛw ka wuli ka jɔ ye fɛn min ye u ka lakana tigilamaw u y'a yira k'a fɔ halisa wuli ka jɔw bɛ sen na fɛn min ye binganni wale tigilama ninnu ye walasa u bɛɛ si bɛ se ka latunu